Poyi nin ye poyi ye ka da a Seki Badara Ali Sangare la, Baninkɔ karamɔgɔkɛ. Zana ko ŋanatigiya ka fisa ŋanaya ye. E kɛra ŋana ye ka kɛ ŋanaminɛ ŋana ye. Ne b'a fɔ n k'i Sangare, i kɛra wara ye. Badara den ni Bahawa den, e kɛra sɔbɛ ye. Zena cɛ ni Fatima furu cɛ, i kɛra yeelen ye. Ayisa cɛ ni Mariyamu cɛ, e kɛra tile ye. Baninkɔ danni sanji, i nali kɛra tare ye. Jɔn bɛ Ali Sangare kɛlɛ fo n'a kɛra fatɔ ye, n'o tɛ a ma dɔ wɛrɛ fɔ. Suya man ɲi, o kɔ ye bɔnɛ ye. Hayidara ka kunbɛn ka sɛgɛ, e kunbɛli ye kara ye. Waajuli lɔnni n'a ɲɛfɔli, i kɛra o wane. I ye jogoko kuma fɔ ka kɛ o kɛbaga ye. I ka cɛfarinya n'i ka kisɛya, i jugu yɛrɛ ye o seere. A Seki Badara Ali Sangare, hinɛ masa ni makari fila kɛ, tura kelen sinsan gɛɲɛ kɛ, wala moriminɛ morikɛ, Hayidara ka bamuru fɛlɛ kɛ, wala waajulukɛla masakɛ, Sirifuw ka Ala deliso kɛ, n'i y'i jɔ a b'i yɛrɛkɛ. Ala ka naamu jigi jɔnkɛ, kira mɔdenw ka kɛlɛkɛcɛ, moriw ka dalilucɛ morikɛ, morijugu malobaga filakɛ, Ala teri n'a kanuɲɔgɔnkɛ, kira jugu malobaga jɔnkɛ. A Seki Badara Ali Sangare. Nin ye a Seki Badara Ali Sangare jansa sugu ye. An bɛ tanga deli Ala fɛ ka bɔ gwɛdɛ kurulabonta ma. Ala tɔgɔ la mahinɛla don, hinɛla don. Tingi ni jɔ bɛ an kuntigi Mamadi ye, datugulenw dayɛlɛli la, tɛmɛnenw dafabaga, a bonya bɛrɛya a n'a jɔyɔrɔ belebele la. Ala a kɛ ten. Foli b'i ye kanda karamɔgɔcɛ, e min ye dusukun sanuma tigi ye, bonya tigi ni karama tigi, e kɛra Ala ka diina jigi ye. Haa Ala ka waraba, e min y'i yɛrɛ di ka ban k'i yɛrɛ kolo ka sɔn i mari ye. Alaba ka bamuru min bɛ kandali kɛ ni tuɲɛ ye ka na Ala ma. I ye kira ladege ni jogo ni danbe ye, o min kɛra a cikun ye ka na anw ma. Haa n kalenna e bɛ jogoba kan dɛrɛ. Baninkɔ tile a n'a yeelen, funankɛw kandabaga n'u bilasirabaga, an bɛ Ala deli duɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ, Ala k'o di an ni ma. Cɛ minɛ cɛ in de ma, ko ne kan bɛ mori minɛ morikɛ ma, ko ne kan bɛ Badara Sajaja ma, ni fasa dara mɔgɔ caman na, o tigi fana ni fasa in yɛrɛ man kan, fasa in bɛ na Badara Ali de la, nin ye cɛfarin fɔli de ye, ni fasa dara Seyidina Ali min na, a ye baara min kɛ Mamadu diinɛ kɔnɔ, fasa ma da yɛrɛ yira ko kama, Ali tun bɛ kafiri gɛlɛnw faga, Ali ye ka karanga minɛ min kɛ, o kosɔn fasa in dara ko Ali de la, Ali taara jinɛjugu kɛlɛ min kɛ, o kosɔn fasa in dara Aliyu la, anw dun ma Seyidina Aliyu ye, an ma Umaru Faruku ye, an ma Usumana ye, ko anw ɲɛ dara cɛ minɛ cɛba min kan, Ali tɔgɔ ma Badara Ali ko don, Ali nɔnabila ko Ali ko don, Ali jɔnna tɔgɔ ma ɲɛnafin bɔ, cɛfarinya min tun bɛ Aliyu la, an y'o ɲɔgɔnna ye a tɔgɔ ma Ali de la. Bamuru t'ale fɛ, nka diinɛ kɔni bamuru b'ale bolo, wa n'a donna diinɛ kɛnɛ kan wa, min ka kan ka fɔ a b'o de fɔ. Ala ye ye min fɔ ka kurahana kɔnɔ Ali dun tɛ faama ɲɛda lajɛ Ali dun tɛ subaga ɲɛda lajɛ Ali dun tɛ dabalitugu jate Ali dun tɛ kɔmɔtigi jate mori dun bɛ dugumakolo ko kan n'u taara wajulu kɛnɛ kan wa u bɛ fɔlɔ ka mɔgɔw ɲɛda de jate minɛ ni waritigi caman bi kɛnɛ kɔnɔ u b'u ka kuma fɔta jate minɛ ni dabali jugutigi bi kɛnɛ kan wa u b'u ka kuma fɔtalu jate minɛ o ye tiɲɛ ye wa wa o tɛ tiɲɛ ye wa a kana na kɛ gasi ye dabali ma faama gasi wa ale fana a b'o jate minɛ badara ali mana se kɛnɛ kɔnɔ a b'a ɲɛ jɔ kurahana de la a b'a ɲɛ jɔ kira ka kuma de la a b'i ɲɛ jɔ usumani sarifu la n ko min bi bɛn hayidara ma wa n ko min bi bɛn kiraba mamadu ma n ko min bi bɛn alahu yɛrɛ de ma ali bi fɔ n'o bɛnna mɔgɔ min ma ali b'o fɔ n'o ma bɛn mɔgɔ min ma n'o bɛnna hadamaden jugu ma a kun de ye i ka i jogo bila nka ale ɲɛ bɛ fɛn min na o kɔni de y'a dayɔrɔ laban de ye ale ɲɛ bɛ fɛn min na kɛrɛfɛ wa wa k'o kɛra dayɔrɔ laban de ye mikoro ni aliyu yɛrɛ cɛ la a ko k'ale ɲɛ bɛ kaburu de la n'i y'o yɔrɔnin jate minɛ o ye ko dɔn kuma de ye mɔgɔ tɛ se ka kaburu lajɛ ka tila ni ka faama jugu lajɛ n ko mɔgɔ tɛ se ka kaburu dingɛ lajɛ ka tila ka siran subaga yɛrɛ ɲɛ sa se si tɛ subaga jugu de ye fo n'a kɛra alahu ka diɲɛ de ye wa olu tɛ se badara aliyu la olu tɛ se badara aliyu la karanga kogo min bɛ ali nɔfɛ karanga min bɛ ka ali koli mɔgɔ ɲɛ tɛ karanga kogo in na nka ala ɲɛ bɛ karanga kogo in na a yebagaw fana ɲɛ b'a kogo in na kogo min kɛ bɛ ka badara kunbɛn wa mɔgɔ jugu donyɔrɔ t'a la de dabali jugu donyɔrɔ t'a la dɛ subaga jugu donyɔrɔ t'a la de faama jugu o ka misɛn ne fa an ka janto yɛrɛbakun de la dakurunya kelen b'o fɔ ni ka bɔ bi sɔgɔma foli kɔnɔ kuma kelen fɔ ko tan ne fa a ka fusa ni kuma sitan fɔ ye an ka janto an yɛrɛbakun de la ɲɛmɔgɔ kana na tɛ kɔmɔgɔ ye don dɔ an ka janto an yɛrɛbakun de la ɲɛmɔgɔ kana kɛ kɔmɔgɔ ye don dɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛbakun de la hali ko in na kana na kɛ kɔmɔgɔ ye an ka janto an yɛrɛbakun de la an ka janto an ka kɛtaw la an ka janto an ka fɔtaw la nin bi fɔla badara ali min ye daramani woloden ali ko don nin bi fɔla badara ali min ye baasi t'an denkɛ ali ko don nin bi fɔla badara ali min ye bakadijatu woloden ali ko don nin bi fɔla badara ali min ye bahawa ka sɛgɛn tɔnɔ ko don nin bi fɔla badara ali min ye Zainabu furukɛ wa ani Aishata furukɛ ɲuman ko don Fatuma Sirifi furukɛ ɲuman ko don ani Mama Ture furukɛ wa ko ne kan bɛ cɛ minɛ cɛba de ma. An nana dugu la an ka laada la an ka dugu maabaw a daminɛ dugutigi la ka na alimami la o y'an ka maaba daminɛ ye o tuma n'a nana wajuli la i bɛ mɔgɔw de waju pour que mɔgɔw ka sɔn mɔgɔw tigi ye maa minnu ye ala kɛn bɛ ka mɔgɔw mara kalifa maa minnu na n'i y'olu bonya i bɛ mɔgɔw sɔrɔ o de la anw bɛ jigin yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ dugutigi fo dugutigi foli kɔfɛ an bɛ alimami fo ni duguba kɔnɔna don ka taa se mɛriw ma ani fanga bonda bɛɛ kira ko k'an ka jɔnw bonya ala b'an bonya wa ala ko kira ma jɔnw bonya ne ala b'i bonya mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wele da ko mɔgɔw ka na a y'a jogo dilan a y'a kɛ ala fɛ ni e ni mɔgɔw ma ɲɛ maako la e tɛ maa sɔrɔ an fana ye fɛn min kɔlɔsi i la o ye diinɛ yɛrɛ yɛrɛ diinɛ yɛrɛ ko ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara E ye alimami ye, i bɛ jɔyɔrɔ min na, o de ye silamɛya jɔyɔrɔ ye. O tuma anw fana ye dunanw ye, i t'an dɔn ka se ka sabara don ka wuli k'i jɔ an ka kungo la ko silamɛya kuma don, o b'a yira k'e bɛ silamɛya min fɔ, i b'o de kan. Minɛ bɛɛ tɛ se ka tilen, nka n'an y'an jija ni kumabaw tilera, an bɛ wasa sɔrɔ. Hali bi alimami, an ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma, k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka ɲinifɛn bi sɔrɔ. An nana ka na an ɲɛ da i kan i ka so ka na dugawu kɛ. An ko an bɛna alimami fɛ, dɔw ko ko nin tɛ alimami yɛrɛ ye. An ko nin t'a ye, a tɛ dɛ, an bɛ taa fɔ a ka so. Ala kɛmɛ k'i bonya, anw tɛ k'i dɔgɔya ba, an b'i bonya. O tuma su in na, wajuli kɔni, ni Ala ye n don cogo la, n bɛna n bila n fila nin dɛbɛ la. Alimami bɛna a ta sɔrɔ wajuli yɛrɛ la. Kuranɛ ye min fɔ ko alimamiw ka kɛ ten, o yɛrɛ bɛna fɔ e yɛrɛ ɲɛna. Min fɔra ko dugutigi ka kɛ ten, o bɛna fɔ o ɲɛna. Anw minnu fana ye wajulikɛlaw ye, min fɔra k'anw ka kɛ ten, an yɛrɛ fana bɛna o mɛn bi. Nin kɛnɛ kan yan, an b'i fo k'i barika da, k'i ka denbaya bɛɛ fo, denmisɛn minnu ye baara bila ni an balaka ninnu ka boli poussière la nɔfɛ, ka bɛɛ fo. O tuma ka dugawu kɛ bɛɛ ye, k'a ɲini bɛɛ fɛ, dugu in Ala k'a kɔrɔta, dugu in Ala k'a jidi, dugu in Ala k'a barika, dugu in denw Ala ka barika d'u la, dugu in denw Ala k'u bɛn, dugu in denw Ala ka miliyari d'an n'u ma, dugu in denw Ala ka samiya diya n'u la, ka tilema diya n'u la, ka diɲɛ diya n'u la, dugu in silamɛ su Ala ka hinɛ u la. An nali yan sababu ye Yusu min ye, Ala k'a lakisi, Ala k'a lakana, a mago bɛ min Ala k'o nɔgɔya, Ala ka bɛn sabati. Aw minnu y'a ka baara bila ka kɛnɛ bonya, Ala k'a bɛɛ bonya. N'a bɔra yan ka ko o ko daminɛ min ni Ala ta bɛ, Ala k'o ɲɛ an bolo, Ala kira bonya kama, diɲɛ maa ɲuman bɛɛ kama, sɔli ala Muhamadu. Ala ka dugawu minɛ.